Actuel Media filɛbagaw an bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan su Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ foli d'aw ma tuguni k'a fɔ ko aw bisimila émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ bi an bɛ mɔgɔ min fɛ yen mɔgɔ dogolen tɛ Mali kɔnɔ dɔnni ko sira fɛ ani gɔnifɔ ko sira fɛ a bɛ san 2 bɔ bi an nana an fa ani an mɔkɛ ani an karamɔgɔ n'o ye Bulen Kɔnɛ ye Mali bɛɛ y'a dɔn gɔnifɔ la mɔgɔ caman kun ye fɛn caman fɔ dɔw ko k'a tɛ Bamakɔ yan dɔw ko k'a tɛ Mali kɔnɔ fɛn caman fɔra Ala ni Actuel Media sababu ani mɔgɔ caman bɔra ɲɔgɔn kalama an wulila kana o bonya ma segi kɛ tuguni parce que a sɔnna ka kuma an ka émission na a diyara ye an ye émission bɛ laɲini tuguni mɔgɔw ka laɲini ta kɔfɛ n'o ye émission filanan ye bi an b'o kɛnɛ kan bi Musa Bugu hôpital Mali yɔrɔ la Bulen Kɔnɛ bɛ sigilen bɛ yen bi an bɛ foli d'a ma foli d'a denw ma foli d'a kalandenw bɛɛ ma Karamɔgɔ n bɛ fɛ i ka foli ni tanuni kɛ filɛbaga ni kanubagaw la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fan bɛɛ fɛ bɛɛ ɲɛ b'i la bi Actuel Media sanfɛ dakuruɲa 2 foli an ka don émission kɔnɔ maa ka foli ni a diyara n ye diɲɛ don o don jɔ bɛ fara mɔgɔ kɔnɔ ta la ko ne tɛ mɔgɔw ɲininka n ta in kɔnɔ ma ko salen don bon n bɛ foli kɛ donsow ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n se yɔrɔ min na ani n ma se yɔrɔ min na n bɛ foli di o ma ka n gɔnifɔla ye fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan diɲɛ so ye wolo k'i jɔ sɔrɔ a la i bɛ sa jɔ bɛ fɔ i kɔ mɔgɔ kelen tile tɛ diɲɛ ban mɔgɔ kelen da bɛɛ dɔn i ma bɛɛ dɔn i ma bɛɛ fɔ i b'a bɛɛ tiɲɛ mɔgɔ ma kɛ cogo cogo i tilancɛ rɔ i ɲɔgɔn ta y'i ɲɛ i ɲɔgɔn ta y'i kɔ k'i wolo k'a sɔrɔ diɲɛ rɔ i bɛ sa k'a to diɲɛ rɔ ka foli kɛ donsow ye ka foli kɛ somaw ye ka foli kɛ ŋɔnifɔlaw ye u k'i bɛn kelen ma parce que anw kɛ jɛgɛ jalan ye anw kɔ don ji bolo anw b'a ɲan ta ɲi kɛla o fiɲɛjɔ la kɔfilɛli ye laada ye n'o tɛ a kɔfɛla wa ɲɛfɛla a ɲɛ tɛ foyi la a si rɔ voilà bon o tuma anw kɛ jɛgɛ jalan ye an ɲan ta ɲi kɛ bon minnu bɛ fɔ an kɔ an bɛ dugawu kɛ olu ye Ala k'u bɛɛ kelen ma ko dɔ bɛ yen Mayiga i tɛ fɛn sɔrɔ a rɔ nka i tɛ bonya sɔrɔ a rɔ ko dɔ bɛ yen i bɛ fɛn sɔrɔ o rɔ nka i tɛ bonya sɔrɔ o rɔ bon n bɛ nin yɔrɔ foli kɛ donso bɛ ne ta tan an da waati kɛ waati min na yan ne sigi n tɛ yan n y'o waati kɛ yan bon nka ne y'o ta min kɛ yan bon o tan kɔnɔ ne ni donso minnu y'a kɛ o tɔw ye balo rɔ ne kɛ n cogo min na o t'o dɔn olu yɛrɛ kɛ n cogo min na ne t'olu dɔn Ala sago i sago. Bulen ni diyara n ye kosɛbɛ foli ni tanuni an b'a d'i ma halisa émission kɔnɔ yanni an ka na ni an ka ɲininkali kun fɔlɔ ye i denkɛ bɛ yan n'o ye Yaku ye Yakuba Kɔnɛ ale de ye Bulen ka Yaku ye a denkɛ an bɛ mun dɔn kɔni voilà Yaku an bɛ micro d'ale ma miniti 3 kɔnɔna la donc ni duman dɔn a n'a ka kalandenw u ka an ka émission bisimila n'o ye an ka sɔrɔ ka ɲininkali ye i dan sɔgɔlen ko. Ay madrum kono duwana kamadu anaga ya bubele wana jendu kono bokono na kamadu bule anaga ya bubele wana kalande no jege mugam komadu wana kamadu anaga ya bubele wana ay madrum komadu wana kambule naga ya bubele wana kalana jege mugam kono bokono na kamadu naga ya bubele wana kiya zulum ma bule wana kamadu naga ya bubele wana selu ga julu kono bule wana kamadu junya naga ya bubele wana Bana julu teke mugam bule wana naga ya bubele wana
me bagam bule ngone na gamado naga ya bule ngone na gamado falale ngole dum falale ngole be gom naga ya bule ngone na gamado ah mengo bable me wom magara naga ya bule ngone na gamado ay ma gonam gamado na gamado naga ya bule ngone na gamado isaga maiga naga gamado naga ya bule ngone na gamado kaja fikim gom dizane na gamado ya naga ya bule ngone na gamado kaya ula la baroga bule ngone na gamado naga ya bule ngone na gamado sedugo ka ngone bokono bule ngone na gamado naga ya bule ngone na gamado kosi kono bule ngone na gamado naga ya bule ngone na gamado dama kosi kono bule ngone na gamado naga ya bule ngone na gamado aya ula la barom komado na gamado naga ya bule ngone na gamado abujal meza mugobalo maiga na gamado ko barga naga ya bule ngone na gamado ambe foli di bela jele man niku ye bubule kone ga yaku kone ka bo musabugu bubule kone denge mu bembi no ya chenta gon fo sa fe o ale ambe ade un befu ka no befu mali ko ka do so niku ye gon fo la ka ambla sala donc ambe do nga emission ni malu kon nala ni ga je ba mo janjo munu kera gon fo ko ni man fara juguma nga chamambe ambe fe bubule kone ye geleam ga gon fo ko na ibe se ki dada do la sisa on ko emission ni ngal follow ni ngal sin ngal tawma ye janjo mun ke ko do ko mali ko no burkina ko era dobe mun gelela ko sebe na ko mun ngal ko bole wal ma na ke ko bole e fambe gon fo ko no ibe se ki dada do ni ko tare ko boy ko be kuma bete ban dongale abate maiga mate foi ke jana ne masigaro etina foi soro dinero ne masigano dienzo bara ni ya kele to asura be here sura be segala folo ali jina mana ke bo mo ye abe buye domino dongoli bo shinya ke ite suno ne da no ka yormo no mali kono ya ni janyo ka yoro semano ndaje mana ko kanta amman chaya nga ni janyo ka ramo no mali kono ya ka dokuru wari kono ka taburu kuna samina kuluneri yusufu be akatana anne tungadi gaukaw ye weleli ke 22 septembre de la ko kan ngoni fola job la ni doso mo tan kele ngoni fola mi nyogonti aw do ko ke doso mo tan kele nda o kakata di mo gaw ka fetike o doso mo tan kele zili sanu kumoro bon kabosa Solomani Traoré Tumbala Dauda Jagite Tumbala bon wotmana Umaru Tumbala bon umo tani kele odara ne kanya amwala aljamin la katadi gaw ne tle tanduru ku bulu délégation mo men blala anya kata o yanga warrior sunya idamna yo patale kelimpe wa binani sunya warrior me ma tama wata mana an yi gila ba ko ya domino o chete Traoré shuna do ka bo frake yoro lo buru ko la sidan chete mo wata ma bale ya men ga nyoro na foko bianyi la cibla katagala na tara fanga bulu kan abezo abetara mun farala ne ka wari min sura ko ga tla an nyonje uyo wari tla kan yin wari ke uro wa sabai maiga ni ma joro mene ti jolangai a Kenya ba to wiya
bɛsɛ antiba gwɛlɛya min sɔrɔ ɲu kɔnɔ o y'o de bon o tɛmɛna o jamakori mɔgɔ kelen tɛ se k'i jama ka tɔn yɛlɛmɛ ne y'a f'u ma don ne la kɛlɛ jubɔ kɛ n ye n ko u la karati min bolo u k'o minɛ donsow ni nkɔnifɔla ka fɛn bɛɛ donsow ye n'i y'a fɔ k'i nkɔnifɔla cɛ ye donsokɛ ye dadɔ ko tɛ a ni ɲɔgɔn cɛ dɛ e k'a ta cɛya to i kɔnɔ k'i mɔgɔ min tanto k'o kɛ i ka fɛn bɛɛ ye i cɛ ye o nkɔnifɔla cɛ ye donso ye o kɔrɔ n'o tɛ sufɛ i t'a dɔn dɛ i y'a fɔ a donso cɛ jɔ ma k'i cɛ ye o k'a sɔrɔ min y'i kɔnɔ o t'o kɔnɔ mɛ e ɲ'i ta to i kɔnɔ k'i bila o kɔ k'o bonya k'o tanto ne tɛ ne y'a fɔ k'a fɔ ko tile k'i kɛ ɲɔgɔn ɲɛ jɔ b'i dugu jɔ ta tile ɲɛ ala k'an dɛmɛ n'u mɔgɔ y'o kɔnɔ ma o temps o tɛmɛna o y'o de ala sago bonya nba k'an bubule ni diyara n ye kosɛbɛ parce que an bɛ i ka kasɛtikɛlaw caman lamɛn tuma dɔ la an b'a ye i bɛ to ka janjo dɔw lakale a kɔnɔna la nka i b'a sɔrɔ a ka dɔnkilikan na i bɛ kuma ni bamanankan min ye mɔgɔ caman tɛ se k'a faamu dɔɔni donc o bɛ yen bamakɔ yan nɔ mɔgɔ caman bɛ yen minnu i ka dɔnkili ka d'u ye a dɔnkili laban nka n'a nana se manabɔ ni kuma ɲɛfɔ ma i b'a sɔrɔ a bɛ gɛlɛya mɔgɔ caman bolo o sababu kɛ kan cogoya ye an bɛ fɛ i ka don o kuma ninnu dɔ de kɔnɔ mun bɛ se ka ɲɛnafin bɔ ala k'an dɛmɛ o yɔrɔ min y'o de jamana bɛɛ n'a kan don k'a sɔrɔ an bɛ mali kɔnɔ yan jamana jɔ kan ni jɔ ta tɛ kelen ye i m'a bɔ yan kɔ segukaw ta kan n'an taw tɛ kelen ye i m'a bɔ yan wɔ bɛlɛdugu ta kan n'an taw tɛ kelen ye bon i m'a bɔ yan wojini a tɛ an ye mali kɔnɔ yan i bɛ taa sɔrɔ hali du ni du dugu kelen na dɔw différence yɔrɔ dɔw kumakan ɲɔgɔn cɛ e mɔgɔ min ma se dayɛlɛmɛ la i bɛ an ta ye bamanankan min ye ne ma se dayɛlɛmɛ la ɲɔ tɛ tubabu kalan kɛ ɲɔ tɛ mɔri kalan kɛ mɛ an ka bamanankan fɔ biɲɛ ta kan y'a ye ayiwa ibrahima yɔrɔ wala o tuma na biɲɛ fa ka kan ji yɔrɔ ne ɲɔgɔn ta fɔli ka an ta tiɲɛ dugu ka k'a yɔrɔ bon o tuma na mɔgɔ bɛna ɲɛbɔ wasolon dɔnkili fɛ dayɛlɛmɛ bolo ma an bɛ u ka dɔnkili dɔw da fo i k'o da o dacogo rɔ f'an bolo nin jama ye kosɛbɛ ɲininkali dɔ bɛ yen a bɛ mɔgɔw da a mɛnna nka bi an ye ɲɔgɔn ye an bɛ ɲininka la n'o ye gɔnifɔ ye an b'a ye k'a fɔ gɔnifɔla minnu bɛ mali kɔnɔ yan i b'a sɔrɔ u bɛ gɔnifɔ cogo fila la dɔw bɛ gɔnikala da u numanfɛ bolo kɔnɔ k'a fɔ dɔw bɛ gɔnikala da u kinifɛ bolo kɔnɔ k'a fɔ nka o y'a fɔ anw ye ko n'i bɛ gɔnikala da i numanfɛ bolo kɔnɔ ko a ma nɔgɔ i ka bɔ a ma nɔgɔ i ka kɛ sebatigi ye gɔnifɔ la o ye gɔnifila damadɔw fɔ ne ɲɛna ko i m'a ye ko o de y'a to k'olu ma se ka se sɔrɔ yala bubule komi e ye gɔnifɔla ye fo ka na se i sigili ma i bɛ se ka dɔ fɔ an ye o kuma la k'a cɛntigiya walima k'an bilasira mayiga nin kuma a diyara n ye kojugu bɛɛ n'i taabolo don hali sɛnɛ mayiga dɔ bɛ taa numan fɛ dɔ bɛ taa nkelen fɛ nkelen bila ɲɛw bɛɛ yɛlɛma an m'a fɔ ko ɲɔgɔn ma mɛ an ta nin kɔnikala bɛ da numan bolo rɔ ne ɲɔgɔn kɔni kala kamalen kɔni fɔ ka san 3 kɛ o la ka na didadi dunun fɔ kɛ ka san 3 kɛ o la ala sitana mɔgɔ kɛla ala ɲɔ fɔli kɛ ne bɔnkuro n'a kɔnimala bɛ da numan rɔ bon o tuma na n'a y'a fɔ ko a tigi tɛ fɛn sɔrɔ o se kɛ bɛɛ n'i sɔrɔ don an da tan dubɔ la donsokɛ ni nkɔnifɔla cɛ ɲɔ sogo kanji ma ɲɔ kabaji ma o sɔrɔ la o i bonya y'o donsokɛ fɛ o ma sɔrɔ o kɔsa na ɲɔ waa 10 ye fogoro ɲɔ waa 20 ye ubiyɛn ɲɔ waa 100 ji nkɔnifɔla ma o kɔsa na e y'a faamuya bon o tuma na ne ɲɔgɔn gɔnifɔ daminɛ kamalen gɔnifɔ la fo ka na se kalantigiya ninnu ma n'a gɔnikala a da numamuli rɔ mɛ ɲɔ tɛ fɛn sɔrɔ a rɔ o se kɛ tiɲɛ ye mɛ ne yɛrɛ badu ne ɲɔ ma du bɔ nɔrɔ kɔni la fɔlɔ parce que ne bɛ fɔli daminɛ tuma min na mɔgɔ tɛ anw na dugu kɔnɔ mayiga min bɛ sɔn ka 100 juru don ne fa la n baden kɔrɔkɛ bakɔrɔ fɛn tɛ so kɔnɔ k'an tɛ se a sara sɔrɔ mɛ ne ɲɔ ne kɛ ne kɔni fɔ daminɛ k'i juru min co fa la ne y'a ba o sara la
n'a bɔ voyage yɔrɔ jɔrɔ k'i na ni petit modèle kura ye an na dugumɔgɔ dɔw ko an na so mɔgɔ ka yɛlɛ nɛgɛso kura kan ko fali kɛtɔ ye ka li dun bon o tuma o bɛɛ fɔra ne y'a fɔ n ko n bɛna moto sa n yɛrɛ fadenkɛ an k'i du kelen na an k'i ci kɛlɛ o fa ye an farala o ko ala ye se nka anw na du mɔgɔ yɛlɛ moto kura kan ko ala ye se a tɛ sɔn ne y'o degena moto kura la moto boli la o maga olu tɛmɛna diɲɛ so ari biyɛni sɔrɔ ye jura biyɛ nafolotigiba ye wa faama biyɛ nafolotigiba ye wa mun ye nkɔni dalu nkunumulu dɔ k'a fɔ o biyɛn etasi jɔ mayiga e si fɛn dɔ kojugu fɔ banati minɛ e y'o soma komɛba e y'o mɔri komɛba wi mana lɔn ka mɛnɛ ala ma ko maa jɔ i la don min a b'i faga o le ko bɛɛ bi ala ka masaya segin a ma hali ni ye san 1000 malo i b'i sa i sa don i b'i ala ka masaya segin a ma mɔgɔ si kana fɔ ko n ye taa mayiga kisɛ kelen ta rɔ kinkoni da numan rɔ k'a fɔ k'a da in kini rɔ k'a fɔ a bɛ nkɔni donso minnu ye nkɔni sigi marifa da la u kinibolo rɔ k'a ci numamaw u ɲininka u ma k'a ca i y'a jɔ ye e na jɔ diɲɛ fugu la donso min na marifa bɛ ci a numan la numanbolo kɛ kɔrɔli kɛ a ka ca wa a ma kɛ donso ye i tɛ ci kɛ k'i diɲɛ o se kɛ bon o tuma na ka gala don bɛlɛmo yiri lɔ k'i sogo fa k'i to bɛlɛmo yiri lɔ i si donsow ɲininka a fɔla olu ma ko wolonin kun o kelen kelen bɛ maa tɛnɛ ka sogo boso fila bilu ye bɛlɛmo ye i ma gala don bɛlɛmo rɔ i tɛ sogo fa k'i to rɔ i ma gala don cankɔrɔ yiri rɔ i tɛ sogo fa k'i to cankɔrɔ rɔ i bɛ taa sɔrɔ a fa jɔ diya ye o ye maa tɛnɛ ka nɛgɛda ye can gwada mun kuma metri fila bɔ taaro je bi taa sɔrɔ mene mene u ye dongamɔ la a yɔrɔ jɔrɔ o kɔndɔrɔ ka nɛgɛda ye o ye dosow ka dankun tɛ bɛrɛ kɔ n ko kuma bɛɛ tɛ fɔ bangalo o cɛ bubilen kɔnɔ an b'i fo k'i barika da an bɛ bubilen ka telefɔni nimero ani a denkɛ min filɛ yaku olu fila ka telefɔni nimero de bɛ video in duguma ni a y'a lajɛ nimero fila min bɛ yen o ye bubilen ni a denkɛ ta ye n'an m'a sɔrɔ o b'a sɔrɔ a bɛ se ka kuma denkɛ fɛ whatsapp kan walima telefɔni appel normal la n bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma bubilen n bɛ fɛ an ka dakuruɲa fila kɛ laturu kan ani laɲini dɔ bɛ ne yɛrɛ bolo ka kɛ e la bi social media sanfɛ ne b'o kɛ n'a sɔrɔ o bɛ bɛn an b'o ɲɛnabɔ yan sisan nka an bɛ fɛ i ka dakuruɲa fila kɛ laturu kan fɔlɔ an bɛ kɔnɔfɔla ye o tuma na mayiga ɲɔ kelen min fɔ i ye o y'a de ne ɲɔ laturu bolo don yɔrɔ saba kɛ n yɛrɛ b'a fɔ a ka ca o bɛɛ laturu bɛ yen u b'a fɔ min ma ko laturu bon laturu yɛrɛ seju bolo don bɛ yen sigi bolo don bɛ yen bantɔrɔ bɛ yen bɛlɛ bɛ yen bɛlɛ ni kalaja ye kelen ye voilà kala tiɲɛdenw o ye bɛlɛ tiɲɛdenw ye u bɛ bɛlɛ sigi ko mɔrɔmɔrɔ tɛnɛmɛsɛ taribinɛ kumarinsɛ voilà o tuma na o ye kala tiɲɛdenw ye voilà tɛnɛmɛsɛ kumarinsɛ taribinɛ tarisɛ sago o ye badara lu ko ye tɛnɛmɛsɛ ye masa solomana ko ye bon o ye o tiɲɛdenw sigi cogo ye ne ɲɔgɔn kala taasolo fɛ k'a wolo ne tun b'a da mɛ n tɛ se saraka fɔ a yɛrɛ b'a saraka fɔ moto ko nin de na y'an tɛgɛ ɲɔgɔn na an k'i moto ko bila ye mɔgɔ kɛ mɔgɔ ye n'i ma ja k'i ala rɔ jɛ ko de wala o tuma na kabi kamiko ye 25,000 ne ɲɔgɔn moto sa ne nana an ye san 11 kɛ ɲɔgɔn fɛ i ko k'i ni moto kelen ye ma i la wari jinɛ ma 2000 o moto min ko fɔ n ye o kɛ n ye so nuguba a karamɔgɔ cɛ sukoya yɔrɔ la ye moto labila ne ye hali sini o moto sɔrɔ n tɛ ban bon o tuma na sɛnɛkunya bɛ n'a cɛ nka n karamɔgɔ cɛ don kɛlɛ tɛ dɛ an bɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye bamanankan ko kunnacɔ kɛnɛju bolo k'i na nɛgɛ ɲɔsɛ ko ye min ma ta yɔrɔ n'a fɔ ka n'o don ala bolo min na k'u la i faraw ta teriya la i bɔ t'o rɔ
ala sago sago bon men tamanje oyo bubulen wala be folli ma la ini mene bolo ka kila bi o de bi ambe bubulen ga dongli fefeme a be dongli ko do be samu mo do be sabisa nga e yo ga goni plan biche mo ki ye goni fola amacha bo bi comme jembe se me ga ile actuel media ka ne me fe ministre duru on nala e kunga goni ne dengela no ye yakuye da ko nya flan ka foli ga donso la ka foli ga somo la ka foli ga kan mo la actuel media sans fait bi mo fna ko ga souvenir aka donc a ni sambule ngone goni fo actuel media sans fait o bi jane ko so na so bebe ben juguri sama bo juguri kilino ba o chote juguri gore bobele de bangalo nenya fongo iman na barakale kono da mohamena jo yise ni da korono ta si soro bari fienjo la ko fle la dai no na nya fela wa ko fela be de bido mo ti bo kujumaro ni igbendi de e mega nega ngo ni toyi e koroteo non dal yoron yesi ngon yuru fo bunela ne kono bara wu pere ko saba ngolo wu pere ko saba mega na foro ko fo ko te se ja dongali dan dongolo ngani puile ko ni me buru ni kaunte u be puji ngon bolo mande bon ala ta ko sa me yo abi sen ngon fo ah ma men fo amola me aha ala ta ko sa Dubani ya lai ntama jole nyewa nya lai do ya ko se kono wati tomamba kendo ko ya ko se kono wati ya la o jira ko bala mane ni ya lai kuma tu tengwe welengo nya la ko jogula trisa wule wati ya la ne kawala Solomon no jonga Madabugu ya jamgo kuna mwaso boila mina masina wa wele nene wonyala kwanse sidi dubani yala gulu kan baga wati tamama dagwa ya suma mo wati yala ma nagaje zamu nyawa yala korote ko jalani yala yoro wele kanu jonge mo watu tamama jamuga dumu yale kanyo jonge kamala jaje modu wali yala Solomon nani yala Rajumal ya Solomon wati yala ma Solomon yanda madwa wati yala Naga denzamu ne wato yala nene senengu ya dirisa wule wala yala Kanangura kula yiri bajan wali yala mulu Kabeka ya duyo fano jokela Chilina sama do tere warari Naga shale manene wanyala Naga denzamu sayatina tulunga Imana ni nangoni fojino wasanyala Kojo ku yangunde jino choke mulu Kojo ke yakolon majino wale yala mulu Nani jabra ku yajonye jino wale rosmana Gauma jamma kono wale yala Abija don man wo joke Nani abijangu yamadu dure wala yala Dawala Solomon tere wararim Tonanga ya dunsu mandre jinari Sama jole ne wa yalai Nega shale ne yalai
ne kun fa ɲɔgɔn wato nya la wa atone bon ɲɔ jɔ kɛ dɛ I yɛrɛ k'i jɔ kɛ ayiwa ni kun ye Bubuli Nkɔnɛ a ye dɔnkili mun da Actuel Media sanfɛ donc ko a watɔ yala donc an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan tunu waati na Bubuli n bɛ fɛ an ka dɔ fɔ kunsi kan kunsi ko an b'a mɛn mɔgɔw b'a fɔ ko ni donso banna dɔw b'a fɔ san 1 dɔw b'a fɔ san 3 dɔw b'a fɔ ko tile 40 yala kunsi bɛ kɛ donsoya sariya kan ka kɛ waati jumɛn walima waati ko t'a la ani kunsi yɛrɛ bɛ kɛ cogo di Maïga I ta dɔn ta ma da yɔrɔ min I bɛ kuma da n ye n y'o t'o fɔ I ye mɔgɔ man kɛ cogo o cogo I tilancɛ rɔ donsokɛ mana sa ne sali san 1 mɔgɔ I kunsi tɛ kɛ I y'o mɛn kunsi dabilali an ta jamana kan ka cɔ kɛ ko kalakari kunsi dadugu k'a y'o kunsi tun ye donsow la ɲɔgɔn kɔrɔ bɔ yɔrɔ ye k'i ɲɛmɔgɔ ɲini ɲɔgɔn na donso min k'i se kunsi fogo denni kan k'i fogo ba kan e bɛ fɔ fara cɛw kan bon o tuma na e ma kunsi fogo kɔ k'a kɔ k'a to I sen ye kunsi fogo tɛ kana ni fɛn wɛrɛ ye bugurijɛ kɔ nka e sen kelen y'a kɔnɔ kelen y'a kɔ ka I ma kɔ na tugura u ma na ɲɔgɔn kunbɛ I t'a ɲɛ e ɲɛ I yɛrɛ fa I b'u ka mɛn to ko karisa ba ɲɛ yɛrɛ la e ɲɔ fogo kan yɛrɛ da la o I mana fogo kan I b'a dɔn ko I ka suru bugurijɛ jɔn nin kun la I bɛ se fila bɔ kɔ kan I b'a kan I kɛrɛfɛ e sen tɛ k'a kɔnɔ kunsi fogo kan cogo bi bɔn dɛ bani fatigi e fa baloro e ba baloro donso kunsi fogo kente kan e ɲɛna ayi nka o t'a rɔ bilen an ye balaw an ye falaw n fa ye o maa ye o bien kunsi fogo kala bɛɛ ɲɛna n y'o kɔlɔsi an kɔni ye mɔriba kunsi dɔ kɛ ba kɔfɛ nin Moriba Bugu a dɔw jimɔgɔ ni jikɔrɔ ni cɛmɔgɔ Dumuya Sɛbɛninkɔrɔ Moriba Birama olu kin y'o fogo dɔ sigila ye u y'a na fɔ k'u ka ne ɲɔgɔn ma ko ne b'an kɔni fɔ musow kan o tuma na alimɛtɛri minnu ye su kɔmaw ka yira ne la ne k'e kɔni o lawuli fɔlɔ n'a sɔrɔ se donsow ma u m'a fɔ k'u ka ne ɲɔgɔn ma ɲini dɔnkɛlaw ye dɔ la ka na dɔn a ka fogo rɔ ne y'a f'u ma k'an ka kɛ ta nin ye Bamakɔ ta ye n'o ma a to an ka kɛ ta an mana kɛ an ta ye k'a kɛ kunsi yɛrɛ ye a su tɛ ba don na dɛ n ko n b'o fɔ a ɲɛna ne ba Buguninka n fa Buguninka ne yɛrɛ Buguninka 100% bon n'u y'a kɛ k'an ka kɛ kunsi yɛrɛ ye minnu ye dɔ la k'o don donsow ka fogo rɔ nin o tɛ mɔgɔya minnu ye fogo rɔ olu ye mun ye o rɔ don donso kunsi fogo k'i mɔgɔ gansan taama k'i don fogo rɔ mɔgɔ kan e n'a bɔ k'i balo ye o tiɲɛ wa an kɔni fɔra n ta tɛ kunsi la dɛ tiɲɛ tɛ donsow ɲininka ala sago sago kunsi donsow ɲɔgɔn sayi yɔrɔ kun y'o ye donsow ɲɔgɔn kɔrɔbɔ yɔrɔ kun an ye k'a ɲɛmɔgɔ ɲinana e m'a dɛsɛ mɔgɔ min na kunsi fogo rɔ I t'i so la nin kuma jɔ tiɲɛ ye n'a fɔ b'a mɛn a fɔ a bɛn dugu ciju ma I y'a faamuya wa wala ne y'a kuma ka gɛrɛ a man di mɔgɔ ye kosɛbɛ bon ne y'o lɔn tiɲɛ fɔla ma man di ne ko n tana k'i ma dɔn ko n'i ma dɔn ko kɛ k'i sa n kɔni yuru t'i fa a b'a dɛ I fa a b'a ye wallahi ne ni ala cɛ man kan ne y'an tana ne mana fɔ donsokɛ ka ne ɲɔ ta dɔn ko kɛ n t'i ɲininka I m'a dɔn bi ka sini tile kɛ k'i si sini ne tiɲɛ tɛ ne tɛ se ɲi la wallahi ni ala cɛ a fɛrɛ mugu ye ne b'a kɛ narɔ k'a dan n'i y'a kɛ I tɛ su 3 balo diɲɛ na ala yɛrɛ tɛ sɔn o si di ma I bɛ wa cɔ kɛ lahara o n kɔni ye wa
koroti biya du faro an wa ngoni foro le ya do ko koroti ne ku nyota don go ke e dunya do ne nyana nkunta ma dese la bon maru jeila bon do zo ka ba nyona chanti fota ne ketaro nka bien claro poye e ma mi ya fo ba ka ke mo jet ke ko ka ke mo srenyen ko e mo mi na fo ki ka fin bola a beila ma mo ya juma ne dun ta fa shi jorobele ne woto to mo ya ngone fo fuguro nyon men tro ngone fo na nyon ngone soro bele bo woto mana na fo ngu ne kan ke ngone fo wori mi nyon fo ngoto bu ti so mo bele bale ne nyon ngone fo ke shi bi wolo fla ke shi na fo le ke fo sigina la bi wolo fla ke manin bi wolo fla ne nyon ka ni che kale kibla fati min se doro memuga ni kontro ni santane se sifa doro memuga o ka man sifa ko ya oh tuma ne yo ka bokina ke ko mo yo wa tam yin ne lo ko mo yo wa mo yin ne mo ko mo bli yin ne lo ko maga na fo ku tan gon ma da gon gala da in mambuluro chante no mama ti mo ura wari tigi torwa ni mama yare wulula mo nen tatikali foli tay ma dige bolu mingai nen ta o te du koye o te bor koye ima adige bolu minga ha ta ma bubule ni jara ko sobe ambe foli tan ni ma ko sobe ambe emission abaka senza kata ban wala to ni ngal fly yani ni ngal fly ka ke ngali folo mbe ngal laban kunda ko kone kanande kunda akali mo chama ka gonfo jogo labi na o wena kalande yani karam gam ne bulo chogodi bon o sema fe gele ya don mala mo do wa kiti kalande te mo kalamble do ba ko ayi ki sema gon ko la ka to ko da masu ala bule be se ka muni fo kan mo yi ani hali la diri kam yulo diga kalande mun ma mun be ba ma ko na mali fambe maga ay neri karanem ala nyama ke mengara diga ke mino sangne dese ubu ji jawla blok krop maya jap mai ngone ko tede ayoro mino tabi ne yon ngone bla ni balula mino la trui iman kalu jongu mala yin kaloro iman jongu mala men kaloro akai chen yode isi jala bo wot mana o la trudai ne tabita dumoni la trudo ferbo la trudo nda fango ya do de maiga chante ala fenot me beka bo wot mana maiga ni sai bila fradmo ya la doso we ka foke u fendo somo we ka fo u fendo karama we ka fe u si fendo maiga jonya fo nyana ko saya fra ya le se ha langariti saya fra ti mo bulu o man ka ala ta chan a chobe wuya emiro ben se sa ke bola ka mo wonere man to lo sai ba fo ko ne ra banti so sa bangalo ala ma ko ma jo la do na bita o fini ngolu me che boila ka ma che we ma ga ko avion ye kilimpe to la ite do ko no isa do bangalo bo ma abia wuya ala ta chan ima ke ibula barla ala ma domino ko la sababu nyuma ki ibulu ba fo ki nyon tay i rabi do tamma ko leita do ki seula wo yem man sa do mamba ni fatne che ka fo ki bina ko do la nebra ko e ba fo ko ke so bien nyo jokaro nyo ti fonya ntanya nti cha ya nyo ti foyira awo ke man molo loni tewde dubawu ye
o sɔrɔla dakan fɛ ala sago i sago ma donc Bubule ni jara kosɛbɛ ne ye kanubaga dɔ ye n'o ye Tijani Jakite a y'a mɛn k'a fɔ ko bi an bɛna i fɛ yen bi ka na interview kɛ a nana k'a bɛna an kunbɛn yan walasa ka dakuruɲa 2 foli kɛ i la ani ka foli kɛ donso yɛrɛ la dakuruɲa 2 Tijani minute 1 kɔnɔ i bɛ foli kɛ Sokanuko ne ye Tijani Jakite kita Filadugu Marina n sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ Dawudabugu ma bɛɛ ko Kalajan Tijani vraiment ala ka karamɔgɔ Bubule ala k'a mɛn an kɔrɔ ala kɛ a kɛ hakili to kalandenw na kosɛbɛ kosɛbɛ surtout a ka gindow la ko cayalen don ko ka ca mun kɛlen ka dɔnni bafuye k'a dɔgɔya maakɔrɔw ni dɔnni bɛɛ bɛ ka taa k'a k'i hakili to a ka kalandenw na a wolodenw na ko bɛ diya n ye kosɛbɛ kosɛbɛ k'a dansago kan ko k'ala ka mɛn si la kuma ɲɛna an bɛ kuma di Yaku ma Yaku morceau laban Imadu ba foka medu ba do moye ora ya ala ma kono do mbale kanengo drobo ro do mbale do ba do moye ora ya ku do ba foka nye Dezene mandu ba foka medu ba do moye ora Nana do ba ba donya Bangale dra do vale fokanya do do moye ora Madanda, I can't get Madanda. When Bokma will do the will and one on Gabogia, do bad among Majana is a gamaiga. Bulaka, when I'm about, don't know. I've got to buy over one more. Never day over one more. Emma won't go to buy on Ocean Long Law. Can I have to buy for bed? Don't believe back on that. Yeah, don't believe that. Toyina don't believe that. Jabakuramu Bolusa Roger Mangana. I met you by Fortunia. Chabula for Madu don't believe Foga. Janat by Fortunia. When Mananga throw, we got to go to Kante. Kante don't believe Fogania. I made to have Fortunia. Sakanaga Yatro, we make a molara. One made to have Fortunia. Colonial Gomet don't believe Fogania. I made to have Fortunia. Falego through the Sulumacono. Yacobe to have Fortunia. Gomene to come as Tesore. Yacobe to have Fortunia. Kumadu don't do Lara Tingwe.
wa medu ba fojonye de masangare dozo de sotuko a wara baga baga brella baraka kanyandolo samana ya trokore chakura chakura dombre voga mana ya trokapo mana dama tangala kaya kuma teso pema abebe bigo magaba zala sanya tenmato kore gasero dombre voga ne ka kwate tri wole medu ba pojonye buyo kaya tro wole gasero marogo ajina kele baka wole ka abunyo dauda wole Maika Kanyandolo, Gala Corone, Dimson Fitini, Ambo Mazuro, Landa Mazikumala, Dante Plana, Dinangulungo, Nanta Baro, Mandine, Zito Baro, Mandine, Ira Baro, Mandine, Galontia Feco, Mandine, Adoni Genti, Bradoya, Kaja Mokane, Tijan Biore, Edra Dominicano, Kanyandolo, Akia Baracano, Nabulene, Puya Belima, Puya Corone. Come what's this? Come on, deve corro come dirà. Semana che tu ma quello è una. Come giugo ti che frella. Morece non volevo canne. Carta fina che io trovo quelle yesa. Ah yesa non volevo camolo. Ma non vuole copo. Capita tu che io trovo quelle tantra vuole. Wamana tu va folungolo. Sergio Gulvare Baro Jalana. My gamma to have for a baglet game like a jona. Jetunga Lulu, Adamasmake. Lazarus to get over come. Kanyandolo Chakazajina Barajalana Farajabenyola Bajamana Asiato Barojana Yawatrajimo Yasura Isaka Maiga Yakuya Kono Dimson Virginia Yasra Mobile Antinagana Bama Kongone Bola Kuimanga Mali Donzo Ela Jamangana Mali Sumadena Kuimanga Kakajina Kono Dimson Virginia Ndaka fanyo mode ne ba be maganyo mode abule na ngone yomulode abazrero farana kanya de ngo lone na ya kulongolo yena lani ngo wa magunya jina abazrero farana yena la ya azona le ya kulongolo yena la abazrero jina na kanya de bule Lani na ya kulongolo ya na lani ngo wangwana babule ay bajira la bara ya na la ya adona ya kulongolo la bajira ro bara na ganya de Lani na ya kulongolo ya na lani ngo wangwana jina ay bajira la bara ya na la ya adona ya kulongolo la bajira ro jina na ganya de bule Adela goro jonya jina kanyade. Ay bajira para ena la ya. Tomale ya bulumole. Abazira jina na kanyade bule. Chandugo kono bule ko barga wa mogonya kono. Ay bajira para ena la ya. Tomale ya bulumole. Abazira jina na kanyade ngo. Tigela mwoka po Jure tigela mwoka po Ayadulu nukane
la wale se benyoro do ma mogonya mogonya ay bozira la bara na la e to ma le ya bolo na ba ka bozira ro tina na kanya dengo aba ma golongolo na la ni wa mogonya mogo ay bozira la bara na la e to ma le ya bolo na la Mega, kizo za juluka no ne bolo. Abule nango ne ngakumala ne mawonya mugo. Ai bazira la bare na la. Tomale ya bolo bolo. Abazira no jina na kanya ne ngo. Awa konyo ne ndara me wole wa mawonya mugo. Ai bazira la bare na la. Tomale ya bolo bolo na. An bɛ foli di bɛɛ ma ka foli di Yakuba Kone an b'i fo i filɛ ka dɔnkili min da ne yɛrɛ ma deli ka dɔnkili mɛn fɔlɔ dɔnkili inventé don walima nin ne siɲɛ fɔlɔ de ka mɛn nka an kɔni bɛ foli di ma wa diyara fɛnɛ k'a bɔ sira la ko wara ye nana o tɛ Doso Bule nin ko ye denw ye ani ka kalandenw donc ka dakuruɲa fila dusukɔni kɛ k'an bilasira gɔnifɔla émission don an tɛ se ka kɛ ten a kunjalan donc dakuruɲa fila ka foli di filɛbagaw ma foli di kanubagaw ma ladilikan di Mali gɔnifɔw ma k'a di Mali donsow ma i sigiyɔrɔ na bi Actuel Media sanfɛ i dan sɔgɔni Mayiga ne ɲana diɲɛ so don ne y'a fɔ mɔgɔ tɛ ja bɛɛ ye i tɛ bonya bɛɛ ye ne la cɛkɔrɔba kɛ n t'o fɔ ko n kana n jɔ ni mɔgɔw ka kɛlɛ n yɛrɛ kun nɔfɛ e ka di mɔgɔ minnu ye e ko ko olu y'i la bonya la ko i balola olu ma ka taa olu bara e tɛ se wɔ minnu mara n'olu kɔngɔ k'i ma kɔnɔ k'u ma i sɔrɔ k'u ne ju tigɛ bɔ i la Mayiga e bɛ taa jɔn bara o ma i ka ji minnu ye wala i bɛ taa olu bara ko n kana ɲɔ ni mɔgɔw ka kɛlɛ n yɛrɛ kun ɲɔfɛ Mayiga ko i ka dɔ k'i la to dɔ bɛ yen a tɛ s'i fa i ka taa o sigi fɛrɛ la i tɛ mɔgɔw wele a la i ka dɔ i la to dɔ bɛ yen i tɛ se ka ba a la i k'i da sɔgɔ i da la i k'o dɔn ko i se min na i k'o to yen i tɛ se min na k'i k'o kɛ n'a fɔra e kɔ ko nin kɛ karisa ko bi ko karisa mana ka tɛnɛ ja dɛ biyɛ duguma o biyɛ sigi ɲa tɛnɛ ja kan ko i ma na k'i ba ma o k'i ja bolo jɔ yɔrɔ min na tile ma bɔ ye k'i bɛ kɛ bolo kɛ nin taamasere i la co min ye ye a tɛ se fa k'a taa wɔ sigi fɛrɛ la k'i mɔgɔw wele la o ye i se min na i y'o to yen i tɛ se min na k'o kɛ bɛɛ ko karisa tɛ se nin nɔ minɛ dɛ ko karisa ma na bi ko nin tɛnɛ ja dɛ e ma na ni foyi ma e b'o la dɔn i se min na i y'o to yen i tɛ se min na k'o kɛ i y'o faamuya bon mɔgɔya kɛ y'o ye ko mɔgɔ ma bila ci la ko n kɛ nin ba de o tigi la ci la ko n cibaga y'o ye ko mɔgɔ ma fɛn ɲuman ko n kɛ nin ba wɔrɔ de ko halala fɔlɔ y'o mɔ ye o tuma na ko mɔgɔ ma nkalon danna ni n sɔn t'a rɔ ko i kana sira ko mɔgɔ to kɛ kɔrɔ i tɛ to fɔ kɔrɔ ye o tuma na baro diyara n na k'a bɛn ma min ko n s'a ɲɛ ne yɛrɛ ka misɔn jɔ k'i san so arajo so la don ko ala ka hinɛ bɔ bilen kɔnɔ la u ka dugawu ka ne kɛ ne ka kasɛti joué u y'a joué ne terikɛ ye o a b'a ne wele na téléphone jɔ ma bon n ko saya da kuma se ma ban n ye yan an bɛɛ bɛ sa nka a ma se fɔlɔ ne suguya kɛra k'a ci fɔ k'a fɔ n ye ko ne sa ko an na mɔgɔw kɛ ne saraka bɔ la sokɛ kɛ ne so bɔ a kɛ bon n nalen kɔ k'a fɔ ko n s'a ɲɛ bon o tuma na ko bana min y'anw minɛ kibilanbajɛ o ni kiɲa fɔbaa ye ganadugaw ma k'u ko n'u jɔ k'u la mɔgɔ k'i sa u bolo dɛ o kɛ k'i ne to isa ninnu ka dugu rɔ Dokolobugu o tuma na ko ne ma sa u bolo ye n'u ma na n'u la mɔgɔ bana so ko ayiwa o segin tɛ min ma k'o bɛ bɔ o don a ɲɔgɔn ne y'a taa dɔn ko bana min de la ko ne bɛ bɔ o rɔ
mais ale tiɲɛ dugu kɛ ala y'an bɛɛ fɔ a b'a ye n ta dugu ma se fɔlɔ n'o tɛ i ma wɔ sukola ma fili don i la so k'i n'a fɔ ko yan tɛ dɛ a fɔ ko bi ta ti yan ala sago sa hakɛto bɛ nin kan salala maa ma k'i da kɔda la maa ma kɔtigɛ don o mɔriw ni karamɔgɔw ni namutigiw kun bɔ ala kana o k'an silamɛw ɲɛna an bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan su nin kɔnɔ mali kɔnɔ mali kɔ kan ne ko émission dɔɔni kɛ ne ye bi karamɔgɔ bubilen kɔnɛ fɛ yen musa bugu hôpital du Mali wala téléphone numéro fila min filɛ vidéo la 76 18 48 39 ni mɔgɔ min wele bubilen kɔnɛ ka téléphone numéro direct ni su kora mɔgɔ kana wele wa madala numéro bɛ whatsapp kan fɛnɛ nka whatsapp ko o ye a denkɛ yaku an b'a la ka filɛ ka numéro bila duguma n'a ye fila wele walima n'a ye laɲini ko fɛ n'ala sɔnna a bɛ tɛmɛ a tɛmɛ sira fɛ donc Actuel Media bɛ bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan su nin waati in na ka Kalajan Tijani fo ka Sidi Dunbiya fo olu minnu nana émission in assister ka an ka technicien fo n'o ye Lasiri Jara ye ka kalandenw bɛɛ fo ka Musabugu dugutigi fo ka Donsoba fo ka Alimami fo k'u dansɔgɔ ni k'u kanbɛn Actuel Media sanfɛ émission wɛrɛ a dansɔgɔ ni